yɛrɛ kɛ dɔ i selila alakira kɔfɛ alakira kɔfɛ arakan kelen o ni anw ka alimamuw ka arakan 100,000 kira ka arakan kelen baraji ka bon n'o ye ka seli fana kelen seli fana 2 seli fana 3 fo seli fana 1,000 2,000 3 fo seli fana 100,000 ani seli fana kelen seli alakira kɔfɛ kira ta in baraji ka bon ni 100,000 do seli alakira kɔfɛ a t'a sanda dɔn seli dama tɛ dɛ ale de tun bɛ kira ka misiri kɔnɔna fura o dama tɛ ale de tun bɛ ji kɛ kira ka misiri kɔnɔ fiɲɛ na o dama tɛ ni seli banna kira de tun bɛ fatiha minɛ a b'a mɔ a ɲɛ na mais o fatura janaja bannen kɔfɛ alakira sigilen tora a ye muso ni janɛmɛ mɛlɛkɛw bolo parce que ni mɔgɔ fatura mɛlɛkɛ 2 tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bolo ni janɛmɛ den don janɛmɛ mɛlɛkɛw bɛ taa ni ni alijinɛ den don alijinɛ mɛlɛkɛw bɛ taa ni o de la mɔgɔ bɛ fatu k'a ɲɛ yɛlɛlen to caman ɲɛ bɛ ni tatɔ de lajɛ kira ko a ni bɛ zabani ya ta mɛlɛkɛw bolo ko voilà kira ma ko cogo di e de y'a kalima min a selila e kɔ kira ye musokɔrɔba mɔden wele ko mun de tun bɛ i mɔden na i mɔmuso la ne de tun y'a kalima min ye n tɛ jogojugu dɔn a la a bɛ n ka misiri fura a bɛ misiri jɔsi mun de b'a la mɔdennin ko ala kira ma k'ale ma jogojugu dɔn musokɔrɔba in na ko fɔ n'a kɛra ni kɛlɛ kun donna a ni sigiɲɔgɔnw cɛ ko olu ka kɛlɛ kun bɛ ban ka bɔ a ta ɲɛ a ma fɔ ka kɛlɛ kun bɛ ban dɛ bɛɛ de tun b'a fɔ ale ma ko yafa ma a ka sɔrɔ ka fɔ ɲafa bɛɛ de ka kɛlɛ bɛ ban ka bɔ a ta ɲɛ kira kɛra n ka alimami ye n ye sunkalo sun n bɛ seli kira ka misiri kɔnɔ an t'a la ka avion biyew tigɛ ka taa Maka san o san 4,000,000 kɔ anw ta ye an bɛ taa tile 40 dɔrɔn kɛ kira ka misiri kɔnɔ ka segin mais nin ye min kɛ ale kira kɔfɛ a ka ca san ye mais a taara jarima kɔnɔ ko sigiɲɔgɔnw ka kɛlɛ kun bɛ ban ka bɔ a ye n'a ni mɔgɔ kɛlɛ a ka kɛlɛ tɛ ban kɛlɛ tɛ ban joona mɔgɔw ta bɛ ban ka ale sa fɔ maa ma ko seli ni su ni jaga bɛɛ ayi o tɛ foyi y'o kɔrɔ ni san tiɲɛna kalo jate tɛ sɔrɔ wa mais anw ta tɛ diinɛ ko ye an ta tɛ mɔgɔ ko ye an ta ye lamɔyɔrɔ ko de sinon anw bɛ min kɛ ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnya sira kan kafiriya ti jɛ n'a ye i ma hɛrɛ bolo sɔnna ka boli bɔ bɛ taa fɔ kungo kɔnɔ kɔmɔtu ninnu ni fɛn ninnu a tigɛ dugu kɔnɔ i ta y'i ka ko de mais o y'i kungo de ne fana ta y'i ka ko ye o ye ne kungo ye mɔgɔw ɲɛsira c'est pour que u kana don mɔgɔw gasi la c'est pour que u kana don mɔgɔw gasi la bon n'i y'o lajɛ o la sisan n bɛ bɔ n ka so n bɛ taa misiri la e bɛ panko joli kɛ bɔgɔji kunna i ti kafiriya la i ti silamɛya la hali i ti yɛrɛ dɔn du kɔnɔ wa i ti hɔrɔnya kɔnɔ parce que hɔrɔnya ye jiriju kelen bolofara 3 b'a la i kumakan i jogo i kɛwale jiriju kelen hɔrɔnya ye jiriju kelen de don i kumakan n'i ye kuma dɔ fɔ nin ti hɔrɔn kuma ye dɛ i jogo nin ti hɔrɔn jogo ye dɛ nin ti hɔrɔn baara ye donc o la hɔrɔnya lamɔ danbe silamɛya kafiriya bolisɔn nin si tɛ jɛ ni sigiɲɔgɔn tɔɲɔni ye donc sigiɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ se ka bɔ marabali du de kɔnɔ n'o tɛ danbe si mago t'a la anw bɛ nafa sɔrɔ sigiɲɔgɔnya na ni hɔrɔnya dɔrɔn de parce que ni i ko diinɛ aw ka kuma in tɛ diinɛ dɔrɔn de kan aw ka kuma bɛ diinɛ ni mɔgɔya de kan o kuma an tɛ diinɛ dɔrɔn ta la an bɛ sin ka hɔrɔnya dɔrɔn ta hɔrɔn a dɔn min ti bɛn i ma o ti bɛn i ma
ah min ti be ema ma se ka ni ngawo min ti be ema o ti be ni ma e ka nyige min yi ibo do min mi ki ka nyige kono ibo do o ese na bara yi ma ti dine ma ma ti kiri ci ma donc o kiri min ti be ema kanu ke mo c'est ça ni ne dépasser examen ni ne deux fois mako be feti la ouais a bɛ se ka feti kɛ n ka so kɔnɔ o ah a bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fenêtre bɛɛ datugu misigi min ka d'a ye a b'a dɔn o y'a kelen kungo de ye i y'a faamu mais n'a ye carré tigɛ ni ye aw yɛrɛ ka tagabolo lajɛ surtout Bamakɔ i bɛ taa ye mara dɔgɔyara sigiɲɔgɔnya hakɛ yɛrɛ de ma dɔn ni kɔɲɔ b'e fɛ yen e bɛ quartier dɔ la o bɛ quartier o quartier kɛnɛbani dɔ bilalen bɛ quartier kɔnɔ ko quartier ɲɛnajɛ yɔrɔw kan ka kɛ yen yɔrɔ jamana y'a ka kɛta kɛ mais ni denkundi b'e fɛ yen ni kɔɲɔ bɛ e fɛ yen e bɛ quartier kɛnɛba in to yen e bɛ mɔgɔw ka botɔrɔ tigɛ o mara bɔra min ka bɔ i ka so kɔnɔ ka pinɛ dɔw bɛ kunda dɔrɔn ka sin ka pinɛ fila pinɛ saba bila sira ka dɔrɔn ka kabakuru cɛ k'a to mais e bɔra du jumɛn kɔnɔ a t'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ti jɔn ye de setigi dɔ b'a la dɔ ye fantan ye a ko ka ne bɛ k'a yɛrɛ jira ne bɛ yɛrɛ jira se bɛ ne ye se tɛ karisa ye bon o yɛrɛ jira o karisa ka fɛn bɛ se ka fara ɲɔgɔn o yɛrɛ jira o n'i taara yen i bɔra hɔrɔnya kɔnɔ hɔrɔn t'a yɛrɛ yira hɔrɔn baarakɛ bolo de b'a yira kɛnɛba ninnu fana na kɛnɛdenninw tɛ espace vide fɛn o fɛn b'i bila kɔɲɔ na temps bɛ se k'i ka kɔɲɔ k'a kɔnɔ tɛnɛnbaw de don bɛɛ bɛ se k'i ta kɛ tɛnɛnbaw de don bon kulusi ɲigilen ka fisa n'a jɛni ye o tɔɲɔ mana kɛ cogo o cogo o ye aw du dama ni ɲɔgɔn cɛ tɔɲɔ ye mais n'aw taara pinɛ ta ka botɔrɔ datigɛ don jamanadenw ka hakɛ don u bɛ sira farali fɛn o fɛn kɛ ka taa sira kunbɛn a bɛɛ ye degun donc sigiɲɔgɔnya hakɛ de ma dɔn nin yɔrɔ la fɔ parce que i bɛ to mobili kɔnɔ ka taa tuma dɔ la hali n'i kɔfilɛ dɔɔnin dɔrɔn i bɛ se ka taa sɔrɔ dɔw ye basi kɛ ka sira tigɛ hali autorisation man ka d'a la yɛrɛ kɛnɛbaw bɛ yen o kɛnɛbaw bɛ yen bon donc i fɛrɛn ti mobiliw la bi ah e bɛ bali ka taa bɔ kɛnɛna dɔw la dɔrɔn n'i ko i bɛ fɛɛrɛ minɛ fɛɛrɛ bɛ tigɛ o kumana an sigi bɛ kɔɲɔko didaji la mobili fɛrɛnta bɛ taa don aw la sira minɛ la maa joli ni bɛ to a la donc fɔ jamanaden ka baara kɛ ni kodɔn ye et puis ka baara kɛ ni faamuya ye et puis ka i mɔgɔ ɲɔgɔn ka hakɛ ka a kɔlɔsi a défaut bɛ bɛɛ la o e bɛ don i ka mobili kɔnɔ accident caman bɛ kɛ kungo kɔnɔ accident minnu don mɔgɔw yɛrɛ nɔ y'a caman ye e bɛ bɔ yan k'i bɛ taa Fana e bɛ dibisogo dɔ san sira la k'o ɲimi ne bɛ mobili kɔnɔ ka taa ne ɲi dɛsɛra kolo min kan e b'o kɛ cogo di i bɛ se ka mobili vitiri jigin k'a fili e b'a fili yɔrɔ jumɛn sira kan o kolo jalan mobilitigi dɔ bɛna vitesse la a ka mobili pinɛ bɛ gɛrɛ kolo kan pinɛ bɛ ci e bɛ maa joli fa o la donc fɔ adamaden de ka mɔgɔya yɛrɛ de dɔn et puis ka mɔgɔya yɛrɛ hakɛ dɔn bon mɔgɔya yɛrɛ dɔnni man gɛlɛn koyi ayi min ti bɛn ne ma o ti bɛn maa wɛrɛ ma c'est tout mɔgɔya y'o dama dɔrɔn de mais n y'a dan de ye o a man di e ye e ka mobili ka sɔgɔ e ka to kungo kɔnɔ e ka mobili ka bin n'i ye o man di e ye o tuma a man di ne fana ye o la ni ne ye sogo ɲimi ka n to mobili kɔnɔ n k'a bila n sen kɔrɔla la a kolo jalanw bila ye n'an sera an jɔyɔrɔ la tapini bɔ dɔrɔn i k'a bɔ kɛrɛfɛ
mais bi to ni ne ba fili no masafara ubola iti no masafara do fiu foni fere na sanfɛ ni ka vitesse est taillée ni o vitesse tant que ka fere mine na masafara sanfɛ ale ba a doubler de ka taa vitesse mugan ibi foma mi ma dɔrɔn i taa wa sɔrɔ i ye dɔ kun o na masafara n'a y'o ɲuman b'o bila min musokɔrɔnin caman bɛ na duguba kɔnɔ yan i b'a mɛn ko karisa binna k'a woro kari la na masafaraw de b'a kɛ o donc hakɛ la n'an ye nin bɛɛ ye sigiɲɔgɔnya hakɛ dɔ ye kana namasa don k'a kolo fara fili kare kɔnɔ kana sogo ɲimi k'a fara fili kana to i ka wululu ji ka bɔ ka mɔgɔw ka sira tigɛ kan'i to a tɔgɔ ye di kungo nanen e kan kana se ka voie publique tigɛ ten e ka personnel kama e ye jɔn ye mais mun na i t'a siri i ka so ye espace vide bi fan bɛɛ fɛ donc nin bɛɛ ye sigiɲɔgɔnya ka hakɛw ye dekun minnu bɛ an kan ni tɔɔrɔ minnu bɛ an kan n'i ye ninnu bɔ a la an bɛ lafiya mais n'i ma mɔgɔ ɲɔgɔn ka hakɛ kɔlɔsi tubabu filɛ sisan ni e ka furusiri sera kɔrɔna tɛ kala kabi woro bɛ tigɛ ka taa muso nɔfɛ an b'a fɔ ko n'an ka hɛrɛ b'a la ala k'a minɛ yɔrɔ kabi y'a sara la ala la bon furusiri la kɔrɔna bɛ kun denkundi na kɔrɔna bɛ kun sagaw bɛ faga mais tubabu ta don n'an ka hɛrɛ b'a la ala k'a latigɛ i t'o mɛn tubabu la dɛ ayi tubabu yɛrɛ tɛ woro tigɛ kɔɲɔ yɛrɛ kɛ don fana u bɛ dulɔ buteli ci ɲɔgɔn na k'u kun ja n'a ye hali u ti ala yafa deli a la denkundi kɔni a ye dulɔ buteli bi fɛti kɛ yen mais o tubabu cɛ kelen o min bɛ yen ni dugawu ma kɛ o ba ka woro tatɔ dugawu ma kɛ ba ka furusiritɔ dugawu ma kɛ ale yɛrɛ ka denkundi na f'u ye dulɔ min a bɛɛ la mais o tubabu cɛ kelen n'o m'a bolo don a kunna anw ka farafin cɛ 100 ti balo mais kɛnɛkan ko don boli ka a denmisɛnnin dɔw lajɛ i bɛ boli k'o kunbɛn a chef nana muso joliden dan bɛ nin chef kelen kɔ la hakɛ ni tubabu ko c'est-à-dire fɛn min ti bɛn i ma a ti bɛn ne ma ni ne bɔra sisan min ka di ne ye kabi kari ko na ne denw ka boli kan kunbɛn bɔ a nana o tuma n yɛrɛ bɛ sin ka namasa d'u ma a ye namasa minɛ ou bien mais o ka di ne denw ye mais fo ne k'a dɔn o fana ka di e ye o ka di e denw ye a man di dutigi si ye bololankolon ka don bon o la tubabuw fɛ yen sisan ni tubabu ko a b'i sara 30 a bɛ bɛn o de kan mais le 25 a b'i ka sara di. ne yɛrɛ bɛ se k'o si la Afrique sanfɛ de waati ni lɛn fana di ne ma émission kelen in na juma o juma bi ni heure de an bɛna bɛn n'a ye wa dɔnnajugu fana bɛ se k'o kuma si yɛrɛ siga t'a la juma kelen na bon donc o la sisan ni tubabu ko a b'i sara 30 a b'i sara le 25 a tɛ dɔ tigɛ a la dɛ i ka sara dafalen e b'a minɛ i bɛ content fo i bɛ taa tuuru cɛ jɛgɛ kɛnɛtigiw yɔrɔ la ani a tɔgɔ ye di boisson ɲuman a ko bi bɔ ka sara kɛra kuma denw b'u ja e yɛrɛ b'i disi ja ka don so kɔnɔ mais o ye tubabu ye mais ni farafin ko a b'i sara le 30 a bɛ taa fɔ le 60 bon b'a fɔ ka min f'i ye hakɛ de ti kɔlɔsi an fɛ sigiɲɔgɔnya de ma dɔn an fɛ bon o 60 min yɛrɛ o yɔrɔ kalo fila o kalo fila min fana filɛ sara ti da ka d'i ma ni kalo fila dafara kalo kelen kilancɛ de bɛ di a y'i tɔɲɔ a y'i ka denbaya tɔɲɔ a hakili bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la baara la a t'o sɔrɔ mais chaque fois ala b'a malo a bɛna sigi e kɛrɛfɛ n'a b'a fɔ n ka remorque binna yan 100 000 tiɲɛna ye a b'a fɔ n ka chateau mɛnɛna yan o tuma na litiri ba hakɛ in taara ye a bɛn'o fɔ e ye mais a t'a dɔn k'a ye e min ta baara la mais e bɛ min dɔn i balo b'o de la ala y'o dɔnniya di e ma mais a t'a dɔn k'a ye e min ta baara la k'a ye e tɔɲɔ k'e ka baara tigɛ non seulement baara sara ti di a kuma na deuxième a dafalen ti di troisième i ka baara ka bon i ka sara fana ma bon dɛsɛ dun tɛ fo se b'a ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la se b'a ye et puis i ka sara bɛna caya ka se yɔrɔ dɔ la parce que a taara 60 la donc ni 20 don ni 60 dafara donc 10 bɛ d'i ma joli b'a la ye 30 tɛ
ni aw taara sɔnci wɛrɛ 5000 bɛ di joli b'a la 200 tɛ n'o fana cayara a bɛ tila ka bɔ ni fɛɛrɛ dɔ ye ko fɛn dɔ tunna baarayɔrɔ la k'e de y'a cɛ donc o sara bɛ tila ka jagabɔya ɲini e bolo ka di donc e k'i si bɛɛ kɛ ale bolo duguma donc o la ale t'i yɛlɛ e t'i hɛrɛ sɔrɔ a t'i lafiya ani problème t'i ban donc adamadenya source de filɛ tubabuw ye an dan ni nin yɔrɔ in de ye et puis o dama tɛ e ni tubabukɛ bɛnna don min kan n b'i i sara nin don na mais san'o cɛ a bɛ bonya min d'i ma fana o ka bon e yɛrɛ ka baara wari ye a b'o kɛ kun jumɛn mais a t'a dɔn fana mɔgɔ min n'a fɔ a ka faamuyali sɔrɔ mais komi ni lamɛn bɛ maa kanuba bɛ se ka baara jugu lase o n'a y'i lamɛn a bɛ se ka segin cogo di ni ko ninnu ka bɔ nin ko ninnu segili ti ko gɛlɛn y'o la o ti jinɛmɔriya ye e ye sira minɛ ka taa sira taara bila dingɛbolo dɔ la n'a fɔra i ka segin maa t'o jira i la o i nana min fɛ segin o fɛ e yɛrɛ y'a dɔn i y'a ka hakɛ min pɛridi e b'o dɔn kumana a wele dɔrɔn i ka hɛrɛ k'a ye i b'i sigi k'o kɔ lajɛ et puis hali dutigi n'i y'a mɛn n'i ye dutigi fɛn o fɛn n bɛn'o exemple ba d'i ma dutigi o dutigi n'a bɔra ka don a ka so a denw ma boli k'a kunbɛn bɔ a nana siga t'a la fiyewu adamaden a ti hɛrɛ sɔrɔ fiyewu mais dutigi o dutigi e bɔra mais mun bɛ denw na k'i kunbɛn kana bɔ ka don ni fɛnnin dɔ f'i ɲɛnafin de k'i ka mɔgɔw sɔrɔ i bɔtɔ fɛnnin dɔ san n'i bɛna don so kɔnɔ a kɛra bɔnbɔn ye i donna dɔrɔn di denmisɛnninw ma k'a kɔnɔ hɛ bɔ a ye nin ne ma bɔ a ye nin ne ma i b'i sigi k'a lajɛ walahi i bɛ fɛn bɛɛ i ka du kɔnɔ fɔ sɛgɛn miliyari sɔrɔ k'a bila banki la o ye ko wɛrɛ mais e ti dɛsɛ donc o la ni i yɛrɛ y'a dɔn i ye tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma a ka hakɛ b'i da la surtout anw yɛrɛ fɛ yan baaraden waatinin mana se dɔrɔn nkalon bɛ tigɛ k'a ye nin fɛn ta mais o y'a sɔrɔ i ka sara de cayara u bolo mara pour que e ka n'i ka sara réclamer dɔrɔn a fɔra k'i ye fɛn dɔ cɛ bon ne ka sara ye 240 ye a fɔra k'e ye fɛn dɔ cɛ 1,000,000 i b'i yɛrɛ ɲini de sa i bɛ bɔ cogo di kuma t'i ka sara minɛni ma k'a sɔrɔ ala b'a dɔn cɛ bon o tɔɲɔ de bi usines ni stations ni baarakɛyɔrɔw k'u dafiri ka taa parce que baaradenw kɛra komi mobili pinɛ an bɛ don mobili donni dan bɛ pinɛ kan an mago t'a la bon donc o la baaradenw kɛ b'an bolo ten mɔgɔya hakɛ dɔgɔyara sigiɲɔgɔnya hakɛ dɔgɔyara hinɛ fana dɔgɔyara o tuma hɛrɛ si tɛ min bɛ taa ɲɛ ala sago bonya b'a la donc o la hali bi an bɛ don question kelen kɔnɔ a bɛ se ka kɛ minnu bɛ yen dɔw ye bolo baara la i ye mɔgɔ min tɔɲɔ baara la n'a tigi tanyana misaliya la n'a ka wari de b'i bolo e yɛrɛ ye pɛridi dɔ kɛ hali ni ma se k'a fɔ a somɔgɔ ye ne de a ka cɛ nin ka nin hakɛ tun bɛ ne la hali ni ma se k'o fɔ a somɔgɔ ye ni i yɛrɛ y'a dɔn i y'a kɛ i b'a dɔn mana sigi bɛ kɛ cogo di a ka du lajɛ taa a ka hakɛ min b'i da la n'a ka di ye t'a fɔ ne ni karisa de tun bɛ baara la nin de tun bɛ ne n'a cɛ a ye nin minɛ a ka denbaya bɛ hinɛ wa a dalen bɛ yan kosɛbɛ ala k'an bɛ sa e tɛ ka sɔrɔ kama waati na an bɛ mali fɔ malidenw fɔ jamana fɔ an kan bɛ ɲɔgɔn ka furu la anw ye silamɛw ye ni silamɛya kɛ ni ma fɛ silamɛw ka sariya kɛ nka an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ n'an bɛ diɲɛ dɔ kɔnɔ bi an marabagaw kan k'an bila hakilina dɔ kan e ka karante b'o la ne ka karante b'o la karisa an balimakɛ karante b'o la jamana yɛrɛ sigilen o soso kan ma an y'a mɛn ko salima bɛ sigi salima ye fɛn jumɛn ye an mɔgɔ bɛ ka salimaw ka wari kan ye fɛn min b'an kan e ye kuma datugu i b'a fɔ 31 san yɛlɛma tɛ i b'a fɔ 31 ye anw silamɛw ka san de 31 ye anw silamɛw ka san an silamɛw ka san an silamɛw ka san jɔ minɛ fana o ye an silamɛw ka san ye bon ɲin ka don fana o jɔ minɛ bɛ tɛmɛ an tɛ bɔ a kala aw karamɔgɔ dɔrɔn de b'a dɔn mais ni 31 sera aw b'i ɲini 31 n'i ka kuma mɛ a sera ka tɛmɛ i bɛ kule mɛn fan fɛ hali dɔw bolo olu tɛ 31 ko kalama mais kuma kama mɔgɔw b'a kama
o kuma min kama ni mɔgɔw bɛ bɔ a kalama o de ye 31 fête yɛrɛ de ye minnu bɛ kuma ka k'a man ɲi olu de bɛ k'a daga o mais munna t'an ka jɔn minɛ kuma kɛ nin cogo la an ka bɔ a kalama munna ne bɛ min fɔ jɔn minɛ kan ne yɛrɛ tɛ karamɔgɔ la Mali la min b'a fɔ jɔn minɛ yɛrɛ don n b'a fɔ ko yiri dɔw bɛ yen n'i y'a jiri bɔ a don k'i bɔnna ye san minnu bɛ tɔɔrɔ ti sɔn ne b'a wajibi kɛ parce que fɛn dɔ de bɛ yen fo mɔgɔw k'o faamu 31 tubabu san tɛ yan an b'a fɔ tubabu ka sa an bɛ don avion min kɔnɔ ka taa Maka o avion bɛ dilan date dɔ de la i y'a faamu e ka carte d'identité ne bɛ taa n'a ye ka taa avion billet ta n'a ye a sɛbɛnlen don a kɔnɔ ko cɛkɔrɔba den bangera arajaba kalo tile 17 o ma 31 de b'a kɔnɔ o tuma e kan ka nisɔndiya ni 31 ye e ka sara bɛ di waati jumɛn cogo jate tɛ de le 20 le 25 août kalo novembre kalo a ti hali alimami ka carte d'identité kan ko arajaba kalo tile 17 o tuma n'aw ma cɛsiri ni mun cɛsirila a y'u to yen et puis ne bɛ 31 bila hukumu min kɔnɔ a bɛ komi furu wolo a ti kɔrɔna a y'a fasi ko n'i bɛ muso furu i bɛ woro i ka woro bɔ a la a tɛ yen ti kɔrɔna woro tɔgɔ hali jiriden minnu jaka bɛ bɔ woro t'a la woro tɔgɔ t'a kɔnɔ an b'a kɛ mun na munna silamɛya fana y'an to a kan hali ni bɛ bɔ alimami den nɔfɛ i bɛ taa ni woro ta ye munna silamɛya ye an to a kan parce que silamɛya y'a dɔn nin ye bonya de ye an ni ɲɔgɔn cɛ n'i b'a fɛ ka mɔgɔ den ta i b'a bonya i bɛ woro d'a ma o tuma silamɛya ko komi nin ye ɲɔgɔn bonya ye hali ni diinɛ ma kuma a kan bonya ka di diinɛ ye o tuma n yɛrɛ jɛnna n'a ye n'o tɛ alimami kuturu min bɛ a fɔ k'a ye na ni woro 3 ye a f'a ka woro tɔgɔ yɛlɛla kɔnɔna na o tuma silamɛya nana fɛn dɔw sɔrɔ an bolo yan tiɲɛni tɛ bonya de don silamɛya ko an ka t'o kan i b'a fɔ i fa ma ko buwa o tɛ kɔrɔna kɔnɔ mais haramu tɛ parce que bonya de don o tuma silamɛya ko an ka to a kan bon 31 bi ten 31 na sisan hali n'i donna misiri kɔnɔ minnu b'a fɔ 31 ti bɛɛ haramu don a ti bɛɛ e ka taa u ka misiri calendrier lajɛ ta aw ko fɛn min ti bɛɛ mun y'a kɛ k'a gulon a ka misiri kɔnɔ o tuma a ti bɛɛ ye mun ye e ka wolo sɛbɛn la 31 de b'a kan 31 date dɔ de b'a kan n'i bɛ muso furu a bɛ fɔ de ko i ye muso furu nin date in na o de b'a kan n'i bɛ passeport ta nin date in na o de b'a kan n'i bɛ don baara yɔrɔ fɛn o fɛn na ni mɔgɔ sɛbɛn baara don nin date in b'a kan donc ni u ko 31 man ɲi u kan ka date bɛɛ kadandi bɛɛ fara fara ka tubabu date bɛɛ fara fara hali ka mobili carte grise date dɔ de b'a kan o fana fara o tuma a ye na ni bamananta ye arajaba sunkalo ma kɔnɔ arajaba ma kɔnɔ a ye na n'o ye an ka o calendrier bɔ an bɛ baara kɛ n'o ye kule fu mɔgɔw dala ten kule kalantan wulu ka kule bɛ se ka sugu dɔ dabila 31 fɛtiri foyi t'a la n'a dɔw sera i bɛ na ne ka so yan mais an bɛ ɲɔgɔn ɲininka silamɛ ka fɛti ye mun ye dulɔmin ko nin tɛ silamɛ ka fɛti ti dulɔmin ko nin ye 31 don ni mɔgɔ min ye zikiridalaw fara ɲɔgɔn kan o kana mawulaya sali da ka si k'a da ka tile k'a da i bɛ baraji sɔrɔ i bɛ jurumi sɔrɔ i bɛ baraji sɔrɔ 31 don ni mɔgɔ min ye misi faga ka don fandanduw kɔnɔ ka tila o la o kumana ka malo d'u ma u ka nisɔndiya k'a dun i bɛ baraji sɔrɔ i bɛ jurumi sɔrɔ mais n'u ko 31 ko jɛnɛya bɛ k'a kɔnɔ o kuma 23 jɛnɛya ti kɛ wa donc an ka kuma kɛ ni ko dɔ de ye dɔw tɛ se ka haramu ko fɛn min bɛ k'a kɔnɔ non fɛn de bɛ se ka haramu min b'a kɔnɔ mais a ti don haramu o kɔrɔ ye di télévision tɛ nin ye télévision tɔgɔ Etibat Afrique o tɛ nin ye wa ni mɔgɔ min ye Konaté lajɛ Etibat Afrique la Konaté b'a la ka wajulu kɛ
k'i sigi i bɛ baraji sɔrɔ i t'a sɔrɔ i bɛ baraji sɔrɔ i t'a sɔrɔ ni mɔgɔ min e TV Afrique lajɛ u ka manamana filimu n'o ye cɛmusoya filimu k'o don télé la k'a filɛ i bɛ jurumi sɔrɔ i t'a sɔrɔ o tuma télé yɛrɛ ti jurumi sɔrɔ fɛn min bɛ k'a kɔnɔ o de bɛ kɛ jurumi sababu ye mais o tɛ télé barani yɛrɛ haramu min bɛ k'a kɔnɔ n'o tɛ 31 don n'i ye kuranna kalan jurumi bɛ min mais seliba dɔw su an k'o min ma k'o ye silamɛw ka kalo ye o seliba don ni mɔgɔ min ye dulɔ min o la bi o tuma 31 don n'i ye kuranna kalan i bɛ baraji sɔrɔ seliba don n'i ye dulɔ min i bɛ jurumi sɔrɔ o tuma an b'a fɔ ko ti haramu na ni a yɛrɛ ye min bɛ k'a kɔnɔ o kɔnɔfɛn de bɛ haramu mais o tɛ bara yɛrɛ haramu i y'i ka teleso kɛ wajulu bɛ k'a la kɔrɔna bɛ k'a kɔnɔ kumakan ɲumanw bɛ yen i ti foyi sɔrɔ a la ni baraji tɛ i ka teleso i y'a sigi foyi ti k'a kɔnɔ ni manamana filimu ninnu tɛ i ti foyi sɔrɔ ni jurumi tɛ o tuma ni min y'a ka tele sigi ni kɔrɔnakalaw ni fɛnw bɛ k'o kɔnɔ o bɛ baraji sɔrɔ e min y'i ka tele sigi ni kuma tiɲɛniw b'a kɔnɔ e bɛ jurumi sɔrɔ o tuma tere bara yɛrɛ tɛ o min bɛ kɛ tele kɔnɔ o kɔnɔna in de bɛ kɛ jurumi ye nka bara tɛ n bɛ bɔ n'i dɔɔnin u b'a fɔ ko mɛsi man ɲi o ye ni mɔgɔ min y'a siri a kunkolo la parce que seliji tɛ se ka don a la ni mɔgɔ min y'a siri a kunkolo la seliji tɛ se ka don et puis a ka gɛlɛn i ka se k'o digi ka wariba bɔ ka don a la ka tila ka kunkolo datugu i y'a faamu o tuma n'i ye mɛsi don ka baara min kɛ n'a ye o de bɛ na n'a haramuni ye mais ni mɔgɔ min ye mɛsi san juru t'i bolo i ye mɛsi juru tugu ɲɔgɔn na k'a kɛ jurukisɛ ye k'a lɛfɛ ɲɔgɔn na k'a kɛ jurukisɛ ye ka taa bila i ka misirida la misiri kɔlɔ la seli ɛri sera u ye mɛsi jurukisɛma in ta k'a don kɔlɔ kɔnɔ ka ji bɔ k'a kɛ selidaga kɔnɔ ka seliji ta n'a ye seli bɛ ɲɛ wa a ti ɲɛ de seli bɛ ɲɛ o tumana baara bi haramu n'a kɛcogo ye mais o ti fɛn yɛrɛ bara haramu 31 ni sɛ bɛ na n'a ye anw b'a dun a don yɔrɔ dɔw ko n'a ka o ye ko wɛrɛ de ye c'est à dire an ka kodɔn ta et puis ka faamuya ta ka baara kɛ n'a ye 31 hali n'a y'a sɔrɔ a haramu na an kan ka an denw empêcher a don n'a kɛcogo ɲuman ye hali n'i turula i kun kan i tɛna se ka 31 ko dabila e min bɛ kule 31 haramuna 31 haramuna i ba furula kalo jumɛn i ko n'a fɔ ko arajaba kalo juma su fɔlɔ k'a kɛra o la ayi i b'a fɔ de ko le 26 7e mois 2000 ko ma i b'o de fɔ o bɛ taa kɛ kelen ye donc la an ka baara kɛ ni ko dɔ ye dɔrɔn a su bɛ fɛti ne fɛ yan a su bɛ fɛti nin y'a daminɛ n bolo fɔlɔ voilà an bɛ aw bɛɛ invitelen don ne fana ne bɛna n ka 31 fêter cogo min na n b'a dɔn a bɛna n b'a fêter cogo jira aw la n b'a fɛ ka kelen f'i ye exemple fitinin ni den bɛ ka baara kɛ marifa la a bɛ ka marifa ci marifa ci man ɲi dɛ mais ni marifanin bɔ a bolo tulonkɛla de don hakili la tulonkɛla don mais marifa de don mais n'i y'o bɔ a bolo bebedenin d'a ma o tuma a ti kasi bilen dɛ mais ne ye marifa bɔ a bolo e ma fɛn d'a ma a bɛ kasi o donc 31 kɛcogo n'o man ɲi an dun tɛna se k'a dabila tuma an k'a kɛcogo ɲuman jira mɔgɔw la jo kan ka taa denni nɔfɛ 31 su denni ka da la Konaté taara mikoro sigi yen a jo nani jɔ kari kunna ko cɛ k'a bɛ cogo di cɛ Konaté b'anw ka da la su na wajulu la cɛ ne bɛ sigi k'o lamɛn Konaté ma 31 kɛ wa a ma dɔ ka kokolon dabila bon n'a ma ɲa k'a bɛ mɔgɔw ka fɛnw saboter a ti ɲɛ a ye na ni ɲumanw ye alimami den caman bi bɔ wajulikɛla den caman bi bɔ 31 fêti kama mais n'u ye kɔrɔnakala labɛn 31 yɛrɛ su dun a t'u empêcher wa voilà donc n'i ko i bɛ mɔgɔ kɛlɛ taga sira dɔ la k'a man ɲi na ni sira ɲuman ye a bɛ kɔrɔlen in bila ka min ta mais ni e tora kule la ten ala ka limaniya d'a ma. kule yɛrɛ fana bɛ yen tuguni u b'a fɔ ko
ma banana kamu tala tala ma kuma kala be isa abu ka fla do wala ubi on de kanye ba do ga 35 isa bangini ambula be ke 35 fait do de miladiya hani isa bangeni te adam nana isa kile ko wodi bangeni a jati dam nana odela isa ka kile la kira muhammadu ka hijira o dam nana kira ka madina ta la hijira donc mais nunu be ye fen koro ye munu bi dambeya ka taga kodoma 31 indam nana isa ka jati la ko nasara jati hijira damina la kira ka jati la mais sani isa kungana do sani ala kira kungana do kalo kundewa dolo kundewa hijira kundewa olu kumi jati ke munga mba fara min fi tubabu jati min filɛ tubabu kalo u t'a fɔ a kalo dɔ ma ko novembre ani décembre ani octobre tɔgɔ ninnu nana cogo di boli dɔ de tun bɛ yen o boli tɔgɔ de ye ko novembre boli dɔ ye octobre ye bon ni novembre kalo kun sera an bɛ novembre in ne ta an bɛ n'an jɔ novembre an dɛmɛ nin kalo in na dɛ novembre an ka denko gɛlɛyara an bɛ kuma novembre in fɛ fo ka t'o kalo jɔ n'o kalo banna ma kalo wɛrɛ min bɛ na o boli bɛ na tubabu kalo ninnu bɛɛ ye boli tɔgɔw de ye a bɛɛ ye boli tɔgɔw ye si tɛ tɔgɔ ye ten min dara ten komi an b'a fɔ cogo min na ko sunkalo sunkalo ye sun kalo de a fɛn bɛɛ nana kɔrɔ dɔ de o la n b'a fɔ ka min f'i ye dɔrɔn 31 u b'a danbeya ka taa isa ka bangeni ma hijira u b'o danbeya ka taa kira ka makantaga madinataga ma anw ka bamanankalow dun i bɛ mawulu kalo dɔn wa u b'a fɔ bamanankan na cogo di dɔnba kalo dɔ de tun bɛ k'o la o dɔnba kalo n'o o kalo kun sera maaba minnu bɛ yen ni dɔ man d'olu ye olu tun bɛ nisɔndiya ni o don ye o tun bɛ a tɔgɔ ye di san jikɔrɔ min bɛ ka fiɲɛ kɔnɔ o tun b'a bɔ o fili ka jikura kɛ fiɲɛ kɔnɔ ko sugu bɛ na o jikura nɔfɛ o tun bɛ kɛ mawuludu kalo o y'a sɔrɔ arabukan mana parce que tubabukan mana arabukan mana bamanankan de tun bɛ yan o tuma a tun bɛ fɔ a ma ko dɔnba kalo maa caman bɛ yen olu ti bɔ kɛnɛ k'a dɔn u ti nisɔndiya mɛ n'o don sera hali n'a kɛra cɛkɔrɔba i b'i bɔ k'i ka berenin munumunu i b'i munumunu o dɔn ye wajibi ye bɛɛ ma o y'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen tubabuya tɛ yen faso bulonda de tun bɛ yen maa f'o ma ko dɔnba kalo o dɔnba kalo de ye kira bange kalo ye mɛ bi ni ne ye n dɔn o kalo la ne bɛ nɛni k'a sɔrɔ ne bɛ tila k'a fɔ n ka wajulu la ala kira bangena dɔnba kalo tile mɛ dɔn ye dɔ de ye o. o de ye kuma dɔ fɔ ko kuma mɔgɔw walawalali tɛ ni bɔra an bɛ ka kalo ninnu lamɛn an t'a dɔn mɛ i tɛmɛ yɔrɔ dɔ an b'o jaabi parce que jamana in kuma fɔ ka gɛlɛn ko kalo ninnu boli ko kalo bɛɛ o boli kalo dɔ bɛna fɔ k'a yɛrɛ y'a fɔ i m'a ye k'a bɛ ka boli ka bɔ non boli tɔgɔ de ye o ye o novembre tun ye boli de ye n'an bɛ mois de décembre la nin waati o boli fana tɔgɔ tun bɛ yen o de ye décembre ye a bɛ komi fɔlɔ Elikaba kun falen don boli 300 ni boli 65 de tun bɛ Elikaba kɔnɔ bon san dɔw bɛɛ n'a ka boli bi ye don jumɛn ye bi tɛ juma ye bi ye alamisa ye bi ye juma ye an bɛ télé la bon donc o la sisan o juma na sisan san kalo hakɛ jumɛn de don san tile hakɛ jumɛn don bon o juma na an bɛ n'an jɔ o jumanin na an b'a fɔ gejuma bi kɔni ne ka sugu ja geduma hɛrɛ kɛ n'o ye ne n'o juma tɛmɛna ni sibiri nana an bɛna sibirini o tuma an dɛmɛ bi ye sibiri ye garijɛgɛ ɲuman d'an ma o tuma boli 365 de tun bɛ Elikaba kɔnɔ n'i makara boli kelen na fɔ san wɛrɛ la maka ti k'o la bilen Elikaba falen kun don o la o tuma tubabuw fana t'a la o tun ye boli min ye kalo kelen kelen bɛɛ n'a ka boli don
mais tellement que arabu kun voir là o kun do kelengele bena ka boli ko en kundeni anga recherche que dro et puis ka nyugo na me parce que fendo de be moko ma min famu moko bi ke islamé ka ke aljine kamelen bay ka soroti arabu kam ni tarabu kam mais o nye don de o moko mi ne tara arabu jamana na an ga moko ti se ne tara arabu jamana na ndara selji ta kala iza arata an ta tawadda tanwi bi niyyati wudu وتأتي بماء الطيب بماء طاهر في إناء طاهر وتقول بسم الله الرحمن الرحيم تغسل يديك 3 مرات ثم تمدمد فاقك 3 مرات ثم تستنشق 3 مرات ثم تغسل وجهك 3 مرات donc ne taro kala maga on nini nana ne kana fo awye iza arata an tatawadda ne makala ne bina fo e arabu kana to godi we kampe didi ne kanga ne ami kala maka ni ne kungolo bekara arabu yesa mais ne ka kalam bi do to godi ne bina nsigi awde chela ne ba fika seljita ibi mene sanuma yini ka di sanuma ko la ka di sigi ngel yoro sanuma na kan ne sirki bina seljita ba fo bismillahir rahmanir rahim ibi tige fara flako shen saba ka idda muguri shen saba ka di do nuna ka furo ka fe shen saba ko da ko shen saba e bo nyedo oni e arabu kan kala kelelo donc mo bi ke dine wone ka sore ma arabu kan kala au contraire o ara pa re de banfli bon to o kan fana bo tugola itara foker ou be français itara to o kan kala ka shido a e kala na de pour que on ga do ke kala na kana na ga temps perdu j'étais là-bas et je suis venu non ayelama bamananga na ka fanye kana an détourner mama be wale ka foni mo ye ne mara todo ça na en émission que travail c'est fini na kamera de mene fone ah na o be fara nyoko ka tega damne fo patraba clé to musum ye to bu wolo ka ta damno ka konyo minena kano to kan fawe awere daw ale bitoti donc wole de aw ni ne ka kuma ka ke 10 minutes ye aw ni ne ka kuma bitaka for 40 minutes o 40 minutes la ay 30 minutes ke wali kana to ka arabu ka kila ki yere sebe ko korofo bamanangana o kuma to ka intoi e a doy kulo la ka ba sebia na yelema anye anga kana ba do ki kala so from parbe bi je vai avant on avait regardé les en fait a jana le mona comme on va y maman il fait ça peu hadisi ni basi do ba amado comme ni ko na sola mais malé on ay sanja ma ko c'est ko mi se no ba mburu toni c'est ko mo bu kala mo ko la mais c'est mo ko kala mo ko la bon si ça malien be 31 feti bahay malien be ma kele shiti mballa minti 31 feti kele torba de ne bitigi fere lay bawro ke na fa fere lay ne bouger o mchi fere lay ne ka jatila depuis le 20 comme 31 haram ne mana depuis le 20 anga bitigu datu o kana na 31 fini sa anga bitigu la parce que nous y 31 fini sa ni 31 fini sa war dira ma nya haramudu mana anga bitigu datu depuis le 20 31 namimbi tobi ka ka she worokle ka jaba tiga ko kaka jaba fere dabla parce que bina 31 fetinai do yo kaya ok mambe 31 feti bakay ne ko kuma doya ala kan deme ala kan sawu comme la d'accord été Afrique centrale na juma yi mala la mala la émission na no dine famu kana ni watina ça qu'on a fait dans le micro na dafa na fu ka woni ba makana comment ma ina fait so dans c'est bon ni faida kilinda mo ni juma c'est la dans la solution ni ko la ka faida ba na ni ni na na do da mo ko kan do ke ka
balima la mo fe hambe cameraman fo ka bara ke ba ko pele tele fo la min ba ko fana fo sani ka tele jena o ne ke ni ke ni ala kishi ke tele ala ka kishi Allah ni jeli ba fa ma ko to corona ba ko wati ni wa de ni ma ko si so ko ba gamle ka tanga ko to so ni to ko ni ko la doso ni mo to la de fatia se shake me ni ko lo fla ani nai ko de be wato bismillah rahman rahim basmala to de ko no bismillah rahman rahim ko ba se be shake me kan ni lo fla ani nai ni wari hindu bo abi do to to la do kala mais a poli chaman be ka 6h pile ka 7h30 numa be di la poli ka te to ngala mo ni kile saba soro la ki sigi ko ko la do mutal ga jige bi bo yoro yora bi boy parce que ana de donc ala kan 31 be 31 ngi kana ma ke ya ebi na ma ke la so do okay اللهم ربنا آمنا بما أنزلت آمين اللهم يسر لنا الحمد لله رب العالمين إتبي أفريقيا سانفيد واتينا مالكنا أن مالكو كاتيا أن مسلم سان بابا أنك كرامو تمساس كوناتي تنافق كرامو تمساس كرامو الحمد لله جمعي على كلام باتو من الله سبحانه وتعالى كان بسوا أكان بجين واتي من الله أدين نبض ما كده ما بقول واتنا كنت وقت ما كان كنا كنا كبار الله نبض ما كده ما فهم كده كم من ما فهم كده على كده ما غير فرنسي كان الله بلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله coupé c'est bon là il y a coupé